Hali dibila min miniti sa, parce que kɔni ka problème ye jamanadenw ni jamana de. Ni kɔni ko i b'u kɛlɛ, a kɔni an b'i kɛlɛ, fura t'o la. An ma ɲɛ tugu yɛrɛ k'i kɛlɛ, an t'a ɲɛ ka faamuya. I tɛ se jamanadenw ma, i tɛ se jamana ma, problème t'a la, an bɛ bɛn. Mais ni bilalo ko don o don, hali dibila min miniti sa. Mais sifilakaw, mɔgɔ t'a la dɛ, nin ka kɛlɛ de sala. Diɲɛlatigɛ ye fɛn sugu dɔ, fo mɔgɔw k'o faamuya. Mɔgɔ tɛ ka so de ma, fo an ka so de ma, fo an ka sɔn dɔ ka gɛlɛya de kɛ quoi, dɔ ka na a mɔlen sɔrɔ quoi. Fo de fo an de ka kɛlɛ kɛ quoi. N'an y'a kɛlɛ kɛ, dɔw bɛ kɔrɔ, u tɛ foyi sɔrɔ, dɔw bɛ sa, dɔw bɛ bana, mais dɔ kɔni b'a yɛrɛ sɔrɔ. Ko n'an tora ko non, fo an k'a fila bɛɛ de sɔrɔ, o de man ɲi. Changement sini tɛ, sinikɛnɛ tɛ, sisan don dɛ. C'est mental, c'est mental, parce que hadamaden ni e yɛrɛ sala bi, sala ye hakili ko de quoi. A ye ninnu bɛ baara kɛ yan cogo min na, suya tɛ o. U mugan mɔgɔ mun m'an dɛsɛ, parce que y'an dilan k'anw kɛ salaya ye mɔgɔ de, k'anw dilan k'anw hakili datugu, an tɛ fana tɛ fɛ ka bɔ kɔnɔ. Mais nin sifilakaw ka kɛlɛ de, parce que ni san 5 kɛlɛ tɛ dɛ, san 10, san 20, san 30, an ka cɛkɔrɔbaw b'an dɛmɛ, musokɔrɔbaw b'an dɛmɛ ni duwawu ye. Mais a kɛlɛnjɛ, o y'anw de ye, a kumaba, o y'anw de ye, a mouvement ba taga segin, o y'anw de ye. Donc bɛɛ de tɛmɛ, bɛɛ de bɛ tɛmɛ a fɛ. Mɔgɔ si t'i ɲɛ tugun dugu la k'i ka kɛ faama ye, a tɛ se ka kɛ, i bɛ baara de kɛ. Donc sifilakaw, c'est vrai, bi bi in na sifilakaw jɔlen don. Hali kɛlɛ caman bɛ yen, hali jiko gɛlɛn ninnu na, u bɛ ka participer fɛn caman na, environnement, u bɛ ka participer fɛn caman na. Mais kɛlɛ ye fan, c'est à tous les niveaux, yɔrɔ bɛɛ de don, yɔrɔ bɛɛ de don. N'an y'o kɛ sisan, san 10, a b'a nafa kunkurunin sɔrɔ. Mais an denw, an dɔgɔninw, mɔgɔ wɛrɛw, olu tɛ se ka kɛ fugari cogo si la. E parce que ni y'an bi sɔrɔ, parce que dɔ de fana ye kɛlɛ kɛ, o dɔw de ye kɛlɛ kɛ nin bɛɛ la, kalanko la, dɔw ye kɛlɛ kɛ lakanako la, dɔw ye kɛlɛ kɛ jamana ka yiriwali la. Hali n'a bɛɛ ma ɲɛ, mais dɔw de y'u jɔ jɔyɔrɔ la. Donc sisan an kana to tuba d'an kunna dɛ. Non, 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 faut pas accepter ça. E y'o fɔ, maliyɛn tɛ se ko tɛ yen sa, o ko maliyɛn tɛ se ko tɛ yen, mais a sɔntɔ ko dɔ de ma, o de kuma ka ca, o de kuma ka ca. Est commandé, est une section féminine commandée par le sous-lieutenant Kadiatou Fodé Diakité. Le génie militaire, de par sa double vocation, armes et service, est sans nul doute une des grandes fiertés de l'armée malienne. Le génie a comme devise construire, parfois détruire, toujours servir.